Kadi. Nama. Eko ke termso jume. Ma waleti. John. Waleti. Ay Kadi ti so. Kadi ne mu fe yana. Ha Kadi. Ne kume kangar de waleti kula muna. Ne ma fungi kana yara waleti no fe. Ne mo fi yana wa. Nya fi yana shiye joli. Ha? Ma fi yana ngo muso furule ni mugotigi ni te yala nyogomai. Nye mu fi yana. Jango waleti yara fle mugo ngarakile do abete kaki yoro bele na ko jegaji bone japma tona. Nye kangare daye ka dese. Ngoni furula ka bay ka dobo yala la. Iga ni termuso chaya. Kumate tara termuso kan mini mi furule te ndara mina fa chukumna. Adna soro fani waleti fa terimai. Ni ma fange kana yala no fe. Parce que jogo nyuma ta waleti la. Kami ni ma furu nya no fe yala kangare. Nga afa ko ni terimai ti suko bal. Me ngo waleti te mo ko nyana mangi ka farala. Ija ali bi furule bo no fe cha lati. Biat noti bula. Na fara kwa ya ba ko kuma lameke. A yoron do de ni. Amata kona ta iche fe. Amanyo. Wala kunga ngi furu sare de. Katlanga na furu iche ma. Adana kona ta doro ma wala ma jani. Parce que na ko kwa te masa kuma meke ni mikala di. Ni ko la be mo ko chama na furu sore kono. I masa mana kuma finyana aw bolo ko aw be min do ko o ga juguna aw tay. Aw furule ka ba aw bolo ko aw ka famiyali aw nana aw sora la aw te nyedo ana de aw ba nyebe di do. Ne kangar dayo ni ka fara waleti la muso yere mana furi teri manga cha mate tale teri ke mugotigi ni mi disik fami nyebe chebe la waleti te fu la war ko at no do bi bulu wa furu ya te sade wallahi ble furu intesa metla ka mambura ngefe aka ma dengefe na bi ke chukum na kekete de furu intesa de fone shu fona soro ne dete de kade fe kadi fona soro ne me joli sunoko ne ma kalo kononto ke ne de no se jele no bolo jele no kadi ne yi furusa wallahi no fale na femina boy male ne bi nga furusa papier doron de kono boy ni nga boli damne amena aw tay doron de kawla so mi wane ni furusara itene ye ni fateni ikara ye ta yoro mi kadi ye ta ikara yi shide kono ta ne yi furusa kadi ne ka dini masa ya bana pe kana ble kuna ko muso yi ban ikana ble ku fene ta bla kuna ko dembe mulu ya mea wani nyoka na mana ko kana ne wela la bli. Non, c'est déjà dit. Mais en analysant bien les choses, elle a raison. Et comme maison, tout doit être présentable. Et comme ce qu'on a fait un peu checker, elle a muso do fini ok. On a fait un numéro de numéro très bien boulot. Et peut venir te voir, nous à aller venir état là, c'est pas joli. Ouais. Est-ce que regarde, donc c'est bien que Fifika lege, kaka fini do dama, ate fouille tiens. Elle a fallu machine. Ouais. C'est un problème de peau. De magasin ni fin. Tu peux aller traiter ça avec ton ami docteur là. Très facilement. Ouais. Là, il faut la mettre dans les bonnes conditions. Avec l'apparence, si c'est important chez toi, son image, c'est ton image. Donc, c'est important la propriété. D'accord. Tu vois, c'est ce que je pense. Je pense qu'il y a demain aussi là. Ah, bon, il y aura une explication position de main quoi. Genre, le kuma mɔgɔ fɛ a ti tile ka nakun fɔ k'a to ŋana kan fɔ l'o de bɛ ne dimi a kɔrɔ dɔɔni quoi. C'est normal. Mais d'accord, n y'a faamuya. Et au fait, mun de tun bɛ yen? Et voilà, c'est pour te dire que Ismaël DG, voilà, ale kun ko k'a mago b'i la, aw kun ye entretien programmé bi. Ouais. Donc il kun y'a fɔ ko k'i rappelé. Donc je pense que ça tient avec k'i kɔnɔ yɛrɛ. Ouais. D'accord. N'a ko b'o cogo la fo n ka teliya ka taa ale lamɛn de. Voilà. Parce que n'i y'ale ka weleweleli cayalen dɔrɔn i bɛ sɔrɔ an ka kuma ɲɛnama dɔw de fɔ. Au fait, i tɛ wuli an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Non, l'entretien c'est mieux que ça soit personnel entre vous deux. Tête à tête, c'est bon.
On va gérer entre vous, quoi. Mais moi, c'est quand il est ouvert. Non, mais avec lui, toi, tu es patient. Avec lui, moi, je suis pas patient. Donc, gérer l'année quand on sera là. Donc, gérer l'année quand on sera là. Ouais. Parce que là, on a commencé à donner, mais comment on faut me dire. Ouais. Donc, c'est mieux qu'on va gérer à l'amiable. On fait la drogue, quoi. Ah, mais elle n'est pas que le ouais. Allez, on va couper. D'accord. Pour la roue, on va finir. On faut qu'on fasse. Ouais. Donc, moi, j'ai d'autres commissions. Ouais. Pour gérer aussi. D'accord. Voilà, je vais attendre un peu. Kana jigina de mulla ka basu nagare la sa o de kama kuma kan be fagalen no kuma kan fagalen no inana iga balko na kelema era bena lafiya ta yɔrɔ na denmisɛnninw ka mankan tu gères tout ça cɛnunu bɛ taa ne fɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma o fɛ n'i k'u ma ko n go non kɔrɔbalow yɛrɛ b'a daminɛ a tɔ laban la u bɛ mikoro ɲini k'o sigi o c'est pas facile c'est voisinage ma nɔgɔn ko sigiɲɔgɔnw a ma nɔgɔn ka denmisɛnninw bɛ mankan kɛ fo i kan ka ta n'a hakili ok d'accord an bɛna ka tile yɛrɛ d'a ma d'accord y a pas de problème ouais n buramuso ma i denmuso fɛ i denmuso furu a tɛ sa fiyewu i tulo b'a la i denmuso in a ladamunen don i denmuso nin a maralen don i denmuso nin mara da y'a ta ye wa i denmuso ka furu a tɛ sa fiyewu fo ne su wa a b'a dɔn ani maa min bɛ ɲɔgɔn na a b'a dɔn k'o fa ye maa min ye n'i ye furu in sali walayi fo ne su a tɛ sa fiyewu. n bɔra n yɛrɛ i ma dɔgɔyama tɛ dɛ nin furu in yɛrɛ de nege foyi tɛ ne la tugun min bɛ ne yɛrɛ ka di ni lafiya sisan ne ka bɔ nin furu la ka taa ni ɲini yɔrɔ wɛrɛ min tɛ nin du in ye ko caman de bɛ nin ko in kɔfɛ ne ma min fɔ n'o fɔra ye o bɛ na bala o la ka tɛmɛ nin wɛrɛ kan o ɲuman min a to ne ka taa dɔrɔn kadi ma i jɔ kabini kuma jɛ e bɛ kuma ne ma ta ne ye n ka décision ta ka ban a bɛɛ bɛ hakɛ to n burankɛ bɛ yafa n ma maa yɛrɛ bɛ yafa ne ma ne tɛna furu in yɛrɛ de ɲɛ tugun. Allahu akibar ayi mara banna wallahi mara banna kadi ka ne dala minɛ kabini ala ka da ma deli k'a ye fɔlɔ. kana jigin a la a dusu de bɔlen don ne yɛrɛ buramuso ye maa min a ma deli ka kuma ne yɛrɛ ma tan nɔ fiyewu wa a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ nin waati in na sisan ne b'a dɔn muso a tɛ kɛɲɛ a den la wa a tɛ kɔlɔ a den la i bɛ kuma i denmuso fɛ furu in kana se ka sa sago foyi la nin cogo in na tiɲɛna n'o kɛra o bɛ diya n ye kuwa. n y'a mɛn ni ala sɔnna a ma furu in tɛ sa maa kɛ cogo bɛɛ la k'a dusu da mɛ mɔgɔ min don a dusu bɔ ka teli mɛ a dusu da ka teli n'a dusu dara wagati min na n bɛ kuma a fɛ. komi o tɛ fɛnɛ ne yɛrɛ an ka duguta kari o waati selen don ne bɛ n sefa joona ka t'o ko la i b'i gɛlɛya i bɛ kuma i denmuso fɛ fɛ furu in kɔni a kɔni kana sa nin cogo in na fiyewu tiɲɛna n'o kɛra o bɛ diya n ye kuwa. ayi a tɛ sa fiyewu o kuma yɛrɛ an ka n'o fɔ yɛrɛ a tɛ sa. ala ka hɛrɛ fɔ an kɔ. amina i ka mun fɔ i ni baraji. Ni fɛn nimisa bɛ ne na diɲɛ kɔnɔ o de ye ne ni Karimu ka gɛlɛ ɲɔgɔnna ye ni fɛn nimisa bɛ ne na diɲɛ kɔnɔ ne ye cɛ janfa ka tugu a terikɛ kɔ ne ma kɛ furumuso ɲuman foyi ye n ka foyer kɔnɔna la ka sɔrɔ ne cɛ ye ne bonya a ye ko bɛɛ to ne ta la hali ni ne ko Jabi ka si k'a jɔ o bɛ si k'a jɔ ne Fifi kama wa tile kelen ma deli ka ne minɛ mɔgɔ kama fo bi nin kɔfɛ ne bɛ fɛ ka Karimu ye k'a to yen nɔ ka diya wa pewu pewu ne bɛ fɛ ka kɛ furumuso ɲuman de ye n ka foyer kɔnɔna la n bɛna n cɛ janya k'o ɲini k'a dɔn fɛn min ka d'a ye ka to k'o kɛ fɛn min man d'a ye k'o to yen nɔ. Ala. Kari Kari tɛ yan. Naam. bɔ i ka na yan.
Mago. Kadi. Ko ke bi furusa. Kadi sabali ko kadi. E bolo ko furu e dulu ki ba ko ni sengana ki ba bo ka dulu. Ha? E bolo ko furu e mana ko de ya. Furu sirido e ba do. Ha? E bi jo ke bi furusa. Idunga sabali. Furusa mai de. Aru bidon fla ate furu nye. Fleni galama mana chi nyokona pau. Fleni galama mana chi nyokona pau. Oye sebe koi. Ha? Ebi furu se ebi ta furu yoram na ebo doa. Ebi bonin chenwe ebe ta furu chere ma ebo doa. Sisa chebe juko de kiri koi. Ni yesu gane kala bla ebi ta bukela dita. Sisa chebe beta. Wa furu fene bebeta. Ne ma furu mu ne de omi barka chukodi. E bolo minu toko be ka fo karsa beta. Ku u ba tara doro ko ka efene ka. U ba senga na de koi. Inyebe ma la ko mi toko bi fo mo bi wili na toko mo bi kulo na toko ko mo be yori yolla ko. U ba senga na furu de la ko. Ni wo ki te senga ko. I do me to palo na walde onde ko. Minu ya ku kon. Minu mba sera ku fo ko dibi munyu kon. E do ne bi to luko. O mane ba fe ka ne fakade ya. Idunga sabali dengo. E ba fe ka ne ka senga ka fuya. E bi jo keche. Ne tabi se ka fe nyana. Dongele na dakele ne nsiki ka e faka ma fe nyana. Ne senga minge e faka furula e bodo. Ne kolokolo sengenge. Nyani sugu jume me ke fama dane ka. Toro sugu jume me ko ne maka aka du kono. Ne o ke John koso. Aw. Me e ko fe ka de dusu kashi kadi. Ko fe ka de korota ka de yira jiena. Akadi. Sabali koi. Wallahi nene kumara ke betando. Ne kunga jien die ko ne kumbo korodo ne kile ki soro yi. Parce que ne toroli. Ne bi se kan kun korota. Ne bi se ka ngorota mfado nyana ko ndebe furula. O be palo la men furusa. E bolo ko furu yo fe. Ke bi furusa te. I furusa. I fado mi yenya. Asa. Ite kala kwa ikona da dola kwa durata borata. I furusa ubina abina ofuru ko blai. Ubina abi nyokona do furu. Ni zane polu, aru ka pmato ya. Ko ni zante ko polu. I furusa. Asa nyokona do bina asigala pamara paki. Anto wa padramto. Eklali ya barawla. Ne awo ne klala. Ne o ya kuzini franga joshi ya gya. Ne nyina no ko me kla wo frango joshi no to wula fere law. O edu o eklali ya barawla. Padramto. Ne ro ko me fe ka kuma do fe nyana. Ta kuma da foni. Awo. Ne kuma do me kan padramto. No kera tiɲɛ ye musoya don kalamala muso tɔw bolo dɛ. Matu kuma dɔ bɛ ne kan. Awɔ. Fa de bɛ la walima e kunkolo bɛ ka ɲagami ne Matu. B'a fɔ ne ma ko ne ye musoya don kalamala. A kun fɔ n ye ka na. Hali an ka dugu la ni muso min kɛ i tɛ se k'i kun lawuli jama cɛla bilen tuguni i fadenw ɲɛna dɛ. Matu k'i ka patron ne ne. N t'i ka molibaliya la i y'a mɛn wa? Ne ko i ka mun kɛ i b'o kɛ wa ne ko i ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan ye fɔlɔ de. Jɔn o kuma fɛ a fɔ ka na. O ye tiɲɛ ye patron. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ mais ni ko min ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma dɛ. O ye ko jumɛn de? Ne kɔni y'a mɛn de dɛ. E ye mun mɛn? Ne ko e cɛ de tɛ misi jaabi ya? Ne cɛ de jaabi ye. Jɔn yɛrɛ tɛ kɔngɔ dɛ na n k'i ɲininka ni n ko kelen dɔrɔn i b'a fɔ kelen y'a mɛn. E bɛ dumuni kɛ yɔrɔ i bɛ so ɲɛnama kɔnɔ i bɛ fini ɲɛnama don disa ɲɛnama b'i kan na i nun sɔgɔlen don ka ɲa warijɛ ɲɛnama b'i tigɛ la e bɛ mun wɛrɛ kɔ tuguni? O kuma mun de bɛ t'i tilen k'i nakun fɔ wali ka wuli ka bɔ ne ka salon kɔnɔna la? Ayi anw fɛ yen kɔni muso i bɛ nin condition kɔnɔ i man ka taa kɛ mɔgɔ wɛrɛ sunkuru ye dɛ. Mɔgɔ wɛrɛ sunkuru jumɛn? N y'a mɛn dɛ.
ko e ni tɔnɔ jabi terikɛ min bɛ to ka na k'e n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ko f'a bɛ taa fo ka gilan san. Matu ni ne nin kuma m'i da tuguni b'i da farafin kulo i y'a mɛn i bɛ ka ɲini nakun ka Bamakɔ ko ye komi bi y'i siɲɛ fɔlɔ ye b'i to yen nɔ bɛ hinɛ la n'a dafara fila la Matu mɔgɔ tɛ yan du kɔnɔ e ni ne fila kɔnɔ b'i ci fo k'i faga don la kuma in i k'a don i da la bi a kana bɔ i kɔnɔ tuguni dɛ nin kuma in kana fɔ mɔgɔ si ɲɛna tuguni n'i ye nin fɔ n'a dafara fila la Matu ne b'i faga a ka mɔgɔ i ma bɔ a ka village la ka na k'i na baara de la a bɛ kɛ a ka mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ baara la ka sɔrɔ i su donnen don yan nɔ ni ne ye nin kuma bɛɛ i da kɔnɔ tugun Matu i na n'i ka baara la i ka baara kɛ i fɛrɛ ma i ka taa i k'i da bɔ mɔgɔw ka vie la i y'a mɛn i sigi i kulo bɛ na ne t'o kɛ baarakɛla ka patron ne bɛ ka digi kana wa ya digira kana wala ye bila ne tɛ mɛn nin mana bila tuguni I furusa i y'a mɛn i delila i bolo da i dusu kan i ka furusako in bila a kɛ Ala ni Ala kira kama i k'a kɛ ne yɛrɛ kama k'a kɛ denni masaya kama i ka furusa in bila furusali tɛ muso danbe ye dɛ furusa man ɲi dɛ ne y'i furusa mun bɛna f'e ma mun bɛna fɔ ne ma i delila furusako in bila Ala ni Ala kira kama i ye n ka kuma mɛn kɔni i delila yɛrɛ de sisan ne bɛna sira ɲini i y'a mɛn n y'a faamu ne bɛ taa fɔlɔ la reine, pardon, Yannick Gadou, ça va? Quand c'est vrai, j'avais essayé de tenter de faire quelque chose avec toi, mais je te promets cette fois-ci, il doit devenir boulot qui va beaucoup t'arranger. Me fait quand la midi. Parce que quand on est volontaire, kalama. Donc, il y a qui n'y a comme il n'a pas patron à coquer. Monsieur Djabi a combat kalama. Quand on essaie qu'à faire ça. Tu es avec M. Djabi, oui ou non? Moi, je sais, je suis au courant. Mais maintenant, moi, je vis en tant qu'ami. C'est vrai qu'on a essayé de mais ça, c'est fini. Nino, est-ce qu'il va faire ma canne de la medi? Quoi, mais il y a tout le monde, ne me fait un gros frère de 6 ans. Parce que il faut être un Djabiche. Faut être un Djabiche. Et si il y a Johnny, il y a un faut être un Djabiche. Hein? Maintenant, là, en tant qu'on a bien quoi, tu vas t'asseoir. Hein? Ici, il faut t'asseoir. Rien. D'accord. Et pour être rapide, moi je suis l'ami de M. Djabi. Djabi a fouillé de Tsega Dougoné là. A Kako fouille. Et des secrétaires. Moi, Djabi Kosonoya, Nerebo Kalama, ça va pas entre lui et sa femme. Donc, elle a levé la sortie secrète Mounuken. Hein? Faut ne pas n'amener Tika Kena Fonta Kalama tout. Tomorrow là-bas, faut qu'on caille Ichigata de la Union sur l'euro de là. Moi, je suis au courant de tout. Maintenant, moi, je vais t'aider à avoir Djabi. Il y a que Djabi Furumsoui. Nebi Demo là. Ah, obligatoire. Maintenant, tu es intéressé. Hein? Ah, la reine, comment il faut? On forme une équipe. On fait une équipe de former. Ils sont noirs. Mais il y a quelque chose pour le Ah, ça, mais ils sont noirs comment bien ma une Djabi te faire. Hein? Ah, moi je veux qu'on soit équipe. Tu comprends, Ticket? La reine a dit ça. Ah, non, c'est une très bonne équipe. Maintenant, et Djabi, c'est mon ami. Mon côté, Djabi, donc, à te mener. Est-ce qu'il veut qu'on fasse? Il veut faire Djabi à qui t'aille. Il a ta blité. Solution follow. Le premier plan, il veut qu'on t'a fait. Est-ce qu'il veut qu'on fasse? Ça, et les beaux que tu es une femme. Il veut qu'on t'a Djabi fait. Tu fais tout pour tomber enceinte. Est-ce qu'il veut qu'on fasse? Ni ko ko ñoy hors de la maison ici oté ñoy o frère o yere bo be kono. Deuxième plan. Ami choroba do ñini kana. Ini choroba do be naano. Ka fo ko yi fay. O de be na fo ko kono tale ko fe ko e kanga furu ka do ala so.
est-ce que b'i ko yɔrɔ faamu i ka cɛkɔrɔba de bɛ na quoi d'accord donc i ka cɛkɔrɔba ka ko o bɛɛ to ne bolo ça va être k'i jɔn de don o bɛɛ to ne bolo mɔgɔ min bɛna na k'a fɔ ko i fa ye hali n'i fa tɛ ne bɛn'o bɔ min n'i k'o de to ne bolo est-ce que i k'a faamu moi-même je vais gérer cette situation là donc n'o o ko plan kɛra cɛkɔrɔba nana k'a fɔ ko bon déjà que kɔnɔ taara ale denmuso tɛ se ka to kɛlɛ ma mɔgɔ min ye kɔnɔ da ale den na o de kan k'a furu jɔn o ye jɔn ye o ye Jabi donc forcé il sera obligé k'i furu ni cɛkɔrɔba ko action bɔra yen nɔ woro bɛ taa cogo min na ne yɛrɛ bɛ don o charge kɔnɔ parce que ce sera le moment pour moi de parler et puis a bɛna sɔn ne ka kuma ma n ka conseil mais c'est l'image de la société qui est en jeu Jabi va te marier i bɛ k'a muso ye n'i kɛra Jabi muso ye toi tu vas gagner quoi a bɛ se ka entreprise wɛrɛ créer ka d'i ma a b'i ka jagokun dɔ d'i ma tu vas t'en sortir c'est que sûr tu vas t'en sortir mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen nɔ il y a pas une seule personne qui peut t'aider si c'est pas moi mais il faut que tu sois engagé kana sira mɔgɔ si ka menace ɲɛ Bamakɔ yan nɔ kana sira muso si ɲɛ muso o muso mana n'a jɔ k'a fɔ ko nin ne cɛ ye ou bien kana kuma wɛrɛ fɔ kana sira muso si ɲɛ ne ka ko jumɛn e bɛ ka siran ne ka kow ɲɛ a ye dun kan ka siran ne ka kow ɲɛ dɛ minnu bɛ ne fan fɛ olu de b'u jɛ olu de bɛ gagner la victoire finale est toujours à moi parce que moi avec moi ça réfléchit c'est le mental i ye n ka kuma faamu donc n'o wagati n'o plan ninnu tɛmɛna plan minnu bɛ a suit je vais te dire ça après an kan ka mun kɛ kɔfɛ n bɛ tila k'o f'i ye i yɛrɛ hakilina ye mun ye nin ko ninnu bɛɛ la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna sisan n bɛ taa miiri k'i miiri awɔ parce que e ka ko ninnu senniba tɛ ten mais n bɛ taa n'a kɛra cogoya min na an bɛ kuma e bɛna miiri fo wagati jumɛn a tɛ mɛn wa ni miiri la n bɛ kuma i fɛ a ka kɛ su in na yɛrɛ n'a kɛra cogo min a ka kɛ su in na le temps presse n'a kɛra cogoya i min bɛ mɛn nin kunna dɔrɔn i bolo b'a bɛɛ jɛ n y'a mɛn n'a kɛra cogoya min na n bɛ kuma i fɛ ok monsieur Jabi Fifi soit c'est avec moi soit c'est pas avec Jabi ouais Antle karamɔgɔ subhanallah kono walde ma sa mawninama karamɔgɔ daminɛna ayi walati karamɔgɔ nin ko nasuguya dabila sa ni cogo wɛrɛ bɛ mɔgɔ la ni ye sa ja bɛ se ka kɛ i la o billahi ke e to ko jugu kɛ la diɲɛ so sigi kɔnɔ ja bɛ se ka kɛ i la billahi ni ma diya n ye dɛ walati i bɛna mɔgɔ ka sunɔgɔ tiɲɛ tan cogo di ko nasuguya dɔ bɛ yen mɔgɔ t'a kɛ sa ala kama sa hali ni fɛn dɔ ma f'i y'a dɔn sa han i ye muso ye ninnu ma sa wallahi ni ne ko e nege bɛ ne na diɲɛlatigɛ tɔ la kɛ n ye nkalon tigɛ billahi e nege foyi tɛ ne na bilen mun kɛra mun bɛ yen i nakun ye mun ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ni i sira kaliwa la tilegan fɛ kɔni o ye sunɔgɔ waati ye e tɛ kɔlɔsi filala yan bi hali ni kɔni b'a dɔn kɔni ni sira kaliwa de la han y'a wa dudu y'a ja wa du i nakun fɔ walati i nakun fɔ sigilen lajɛ man di ne ye mɔgɔ la n'i ye sigilen lajɛ i b'i ala kale i den wolo ka d'a ma ka taga to wari cɛ tɛ tɛmɛ i kan e k'i nakun fɔ sa i nakun fɔ denko i nakun ne bɛ nakun fɔ kɛ parce que mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ awɔ karamɔgɔ dugu ka kalan dugu ka kalan dugu jumɛn dugu ka kalan o ye dugu kala ya ni dugu kala la an karamɔgɔ ka mun b'o la sa dugu kala la suma la an ka mun de b'o la n'a kalara a bɛ kala e yɛrɛ foyi t'o la foyi ne ka foyi de t'o la ni dugu kalara ne e ta bɛ jeni de mun bɛ yen mun de bɛ yen karamɔgɔ e filɛ karamɔgɔ sabali i tɛ fɛ i k'a bila kuma na quoi walati tɛna ne ka tiɲɛ f'i ye e ka baara bɛ fan o fan ni karamɔgɔ wɛnsen jɛn'a kɔ i ka filɛli bɛ fan o fan ne jɛn'a kɔ bilahi n'o de fɛ e ka wari a ka haramuya ne d'a ma sa ne t'a dun bilen ne ye haramuya de ko ye e ka ko foyi tɛ i ka baara foyi tɛ yen bilen ne bɛna min kɛ e wo ka di wo ne aw bɔ n ka jɛnlatigɛ la a banna foyi ne da t'aw ka mɔgɔ la bilen bilahi ne su de bɛ don aw ka kow la bilen nin banna e ka jɛnlatigɛ kɔni lamɛn
Ega genetique ko ni fo la harasale. Kan ni ka ko fo tene bo ega genetique he jo anda ko finyana. Ne bora fo ka gongon fone ko. Boy, ne te do ko fone. Da baro ine benye fe ça. Ala ye dadi mama muna. Ala ye dadi mama ki da sago de fo etene da impôt sara wa etene da mairie sara. Bilahi me kuma to ka min dare. Ne kun kere e da e mairie sara liya. Wallahi akum mesane kun ta sara. E ki na kun fo sa. Ye fura dia nga ka fin ngono. Nyaka kono. O ma fenye. Iko ma tuko nga tige da kulogoro. Ni tige da kulogoro. O ma fenye. Karamo. Na kunte do wore. Ika fura dia. Ha? Nga di Alvin ma. Alvin nga sika fura parce que ye fin dia achite ga mo. Blin wa. Ne o fo ne bora blin. Wala ti no de fi ne shure be fura de ma blin. Ne shure be nyere senge ka fura di e ma nge ka to ke chewere kono. Ere ma se ka chew fo nyenyi jamane ngone e nyogona sunguru saraman chenyuma billahi. Ni kamelimbo yo be bogoti ge no fali odongola che accident ke e nyera flel drongama ka to flel la ka do kata do moko ka bitigila. E ma se ka chewere fo ye fu iteri muso che. Ka klaka na fone nyana pone ka klago nyenyi ko ke e tai. Ne kuma fam sisa ne afam wala ne shure be Alvin ko nyini kadima ni yake fo shu fo billahi ni ne Alvin ko nyini kadi e walatima ni ne fura waradi ni ne karamago wanze fura waradi e walatima ke ka to ke Alvin kono nsalen ko fala kana shiwara jam billahi nsalen ko fala kana shiwara jam ne dati do ko furu ko naga fula itsa ka chewara soro ha chema ta jamana kono ha e ma che fo yo la safi ter muso che nuko mundi yo bido ngateria ketande mundi yo muso ka teria keta eti kila ma fo la fi ter muso eti kila ma fo la fi cousinu ha awa no ulu chawre na fo chawre ti era ko yana ko eti muso flana fe sa ne be fa go o chega flana o marabali o chile sa klega wo chile go ulu per le aga sira ta galle be klega na enete ne to marabali ala billahi ne tala inne ma maradam ne skebe maro so karamo wala tipsa kata John tanganga su bougez pas karamo te fado na ko ide ni la dimi wala ti bougez pas ben ne te sisa karamo imga nyina mungu e juli wode be ne kono kadi ete mu mana ko de tanto ha donc yene la mola tanto reke ha ne be moda mburam so muma yene la mola de nyanake kakla ka ne fala bo village la kana la mola o fena de nyanake ha ni mu ne nyaye sisa ça c'est quoi ça hein nemu ele se fait nori ibese die na tige fenkele na kani joki pere muso ne be so doroni la na fa de be ela che kadi je bonala ya iski okumulo be ye tege mbonia lansi ite nimisa ko were la dami kene be bugoli du ngono ni abani iba do timi deguta a ben ala de ne nyininga ibe ka nyina fe ibe ka nyina fenkele muko ibe ka foko kono dadi teri muso muma o teri muso in kere sira ka ne sudura wate mu kala mama fu i sona abe furu i ma son ma fu ide wo chi ndabla ne kuna sai ibe ka ne toro ere de ali jole mi flene ni nyeti fe ka da eka ka ela je nyela na fa be ne nyela ela je lima sara e kele ya chakali te bonala ya ni yi tege la bone kama ni ko fe Alvin ni ye tege ina bo me ko yiri le masiki ni femi fare be na wulela ibe na jombugo il faut que ça soit clair kadi il faut que ça soit très clair ils sont là wallet mafu allez ne dimbaye tu la fermes qui boni dans la be mariage papier ne nana e jona voilà c'est bon ore tigala inéa ni alan kira sona ma iko mariage papier intene rabulu abe papa de bulu ni ala sona manyini togo manyini tikana furusa ko kelente abe ke parce que ne ere trop c'est bon ne trop là akasuma i fanfe debi ne efu awo dimen ibe lame i kan lame ke lame muna kadi e join ne be lame ti la faire muna kan dam ne kama muna debi ne efu here kele ne ma yela o e fitiri wale be kuma kan debi ne efu ne fama de wale be o ne fa ne bogo grâce à toi ne ma foye e ka furula ni torote a i kungolo donandala o de be kan toro kuma ni kantike ka la filia ok problème tala ni furusa ko kelente abeke wallet papier dine me da boala kana joro abeke eni wallet be ne nyesira la na nega papier doro sarantangoro nunu